Tɛnɛ février kalo tile 16 san 2026 aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila aw ka kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw ka kɔkan kibaru ni wagati selen foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu daw tulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ. Kunnafoni daminɛ la bi an bɛ taa Nizeriya jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi affaire dɔ yɛrɛ kɔni kɛmɛ ka Nizeriya jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dabali ban. A yirala k'a fɔ ko janvier kalo tile 2 tɛmɛnen san 2026 ko Nizeriya jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kosi dugu yɛrɛ kɔnɔna na ko docteur fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔrɔ dɔgɔ yɛrɛ de ko fɛn min yɛrɛ ye Nizeriya jamana bandi dɔw yɛrɛ k'olu ye nin maa fila ninnu yɛrɛ minɛ ni ka taga ni u ye o bandi ninnu yɛrɛ y'a laɲini nin maa fila ninnu somɔgɔw yɛrɛ fɛ k'u ka wari yɛrɛ di walasa u bɛ se ka nin maa fila ninnu yɛrɛ bila cogo min yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ ye kɔrɔkɛ ye ni ale tɔgɔ de ye ko docteur Ibrahim Babatunde Abu ale labilara sabula ale yɛrɛ sera ka wari yɛrɛ sɔrɔ ni ka di nin bandi ninnu yɛrɛ ma cogo min na u bɛ se ka ale yɛrɛ bila nka min yɛrɛ y'a dɔgɔkɛ ni ale tɔgɔ de ye ko Tayiru Abu ni ale yɛrɛ fana kun ye docteur yɛrɛ de ale yɛrɛ kɔni banna ka sababu yɛrɛ kɛ bandi ninnu yɛrɛ k'a minɛ ko juguya yɛrɛ ye Ibrahim Babatunde bilani yɛrɛ kɔfɛ a seginna ni ka na a ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ daminɛ docteurso yɛrɛ la ko don dɔ la de ko bandi minnu yɛrɛ kun ye Ibrahim ni a dɔgɔnin Tayiru yɛrɛ minɛ ko o bandi ninnu dɔ la kɛlɛ yɛrɛ nana Ibrahim ninnu ka docteurso yɛrɛ la k'a nana ni a den yɛrɛ de walasa k'a den yɛrɛ furakɛ nka a nana den yɛrɛ wagati min yɛrɛ la min yɛrɛ docteur Ibrahim yɛrɛ ale y'a dɔn ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la ko bandi minnu yɛrɛ kun ye ale ni a dɔgɔnin yɛrɛ minɛ ko bandi ninnu dɔ la kɛlen de ye nin maa ye o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la a ye wele bila u ka jamana polisiw yɛrɛ ma ko wagati min na polisiw ninnu yɛrɛ nana k'u y'u tɛgɛ da maa 3 yɛrɛ de ka kɛlen o tun bɛ kungo yɛrɛ kɔnɔna na kungo min yɛrɛ kɔnɔna na ni u bɛ mɔgɔw yɛrɛ minɛ ni ka taga ni olu yɛrɛ walasa wari yɛrɛ bɛ se ka di olu ma maa 2 tɔ ninnu yɛrɛ k'olu yɛrɛ minɛna docteurso yɛrɛ de kɔnɔna na ni maa 3 minnu yɛrɛ minɛna ko ninnu ka baara yɛrɛ de ka mɔgɔw yɛrɛ minɛ walasa wari yɛrɛ bɛ se ka di olu yɛrɛ ma Nizeriya jamana yɛrɛ kɔnɔna na polisiw kɛlen ko ka nin maa 3 ninnu yɛrɛ minɛ nin wale yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Nizeriya jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ka dugu sigiba maaw bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔnɔna na wa fana ni affaire yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko Nizeriya jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko kuma caman k'u bɛ maaw yɛrɛ minɛ wa u tɛ maa bɔ maa yɛrɛ la ni ka taga ni olu yɛrɛ u ka kungofɛnw yɛrɛ la walasa u somɔgɔw bɛ se ka wari sara olu ye n'o yɛrɛ bɔra fɛn min yɛrɛ bamacɔgɔlen maaw yɛrɛ ka menace yɛrɛ o camanba yɛrɛ de bɛ Nizeriya jamana yɛrɛ kɔnɔna na nin b'a yira k'a fɔ ko Nizeriya jamana population maaw yɛrɛ ni o y'u ka civiliw yɛrɛ k'olu bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔnɔna na ka d'a kan bamacɔgɔlen maaw ka menace bɛ u kan fɛn min yɛrɛ fana ye nin bandi ninnu yɛrɛ olu yɛrɛ fana ka menace b'u kan ni maa 3 ninnu yɛrɛ minɛli yɛrɛ kɔfɛ fɛn min yɛrɛ ye Nizeriya jamana population maaw yɛrɛ olu ye nisɔndiyaba yɛrɛ de sɔrɔ nin ko in na ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ k'olu tɔɲɔna kosɛbɛ ni maa ninnu yɛrɛ fɛ wa kuma caman k'u b'u ka denmisɛnninw yɛrɛ de minɛ ni ka taga ni olu yɛrɛ k'a sɔrɔ u ma fosi kɛ ko nin maa 3 ninnu yɛrɛ minɛli yɛrɛ kɔni ko jara olu yɛrɛ kosɛbɛ Le Monde kunnafoni diso maaw yɛrɛ article dɔ yɛrɛ cari février kalo tile 13 tɛmɛnen san 2026 article min yɛrɛ kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ tun bɛ Geoffrey Estein yɛrɛ ale ni Nina Keita ni ale yɛrɛ ye Ivoire jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara balimamuso den yɛrɛ ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ tun bɛ o ni Geoffrey Estein yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko Nina Keita yɛrɛ de tun ye intermédiaire ye Geoffrey Estein ale ni Alassane Ouattara fo ka taa se Côte d'Ivoire jamana autorité maa dɔw yɛrɛ ma k'a sɔrɔ Geoffrey Estein yɛrɛ tun condamné yɛrɛ don États-Unis jamana yɛrɛ kan ka d'a kan ale ka baara yɛrɛ de tun ye walejugu yɛrɛ a yirala k'a fɔ ko Geoffrey yɛrɛ ka baara yɛrɛ de tun ye ka binkani wale yɛrɛ ta ni k'a ɲɛsin denmisɛnninw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw yɛrɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa se jamana caman yɛrɛ ma o de kosɔn États-Unis autorité maaw yɛrɛ tun y'a condamné ni k'a bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na nka a yirala k'a fɔ ko a ka nin baara ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'a ni Nina Keita yɛrɛ kɔni ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ Geoffrey Epstein ale yɛrɛ ye financier américain yɛrɛ de ni nafolotigiba yɛrɛ de don nka a kun condamné États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan ale ka baara yɛrɛ kun ye binkani walew yɛrɛ de k'a ɲɛsin denmisɛnninw yɛrɛ ma o de kosɔn États-Unis autorité maaw yɛrɛ y'a condamné ni k'a bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko k'a to kaso yɛrɛ kɔnɔna na ko Geoffrey Epstein ale yɛrɛ sara san 2019 wagati yɛrɛ la ko k'a sɔrɔ k'a kun kan ka juger affaire ba dɔ yɛrɛ fana la États-Unis jamana kɔnɔna na wa diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na réseau ba dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ni o réseau ninnu yɛrɛ la kodɔnlen don kosɛbɛ ko Geoffrey Epstein yɛrɛ tɔgɔ bɛ o réseau ba maa ninnu yɛrɛ fana cɛma Nina Keita ni ale yɛrɛ ye Alassane Ouattara ni o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa
o balimamuso den yɛrɛ kɔni ale sen yera Jeffrey ale ka ko yɛrɛ la ko Jeffrey Epstein ale ka dossier nunu yɛrɛ kɔnɔna na min ye Nina Keita yɛrɛ k'ale yɛrɛ tɔgɔ yera o dossier nunu yɛrɛ la siɲɛ 1800 yɛrɛ de wale min m'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko kumaɲɔgɔn yɛrɛ kun bɛ Jeffrey ale ni Nina Keita ni ɲɔgɔn cɛ nka document nunu yɛrɛ kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko min yɛrɛ Nina Keita ye ko a ye Jeffrey ni a bɛnkɛ yɛrɛ ɲɛ yira ɲɔgɔn na o kɔfɛ yɛrɛ fana a ye ɲɔgɔnye dɔ yɛrɛ fana labɛn ɲɔgɔnye min yɛrɛ fana kɛra Jeffrey ale ni Côte d'Ivoire jamana ministre dɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kɔfɛ k'a kun bɛ ka Jeffrey yɛrɛ fana dɛmɛ walasi ani muso dɔw yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ye wa kuma caman yɛrɛ fana k'a kuma ɲini Jeffrey Epstein yɛrɛ fana fɛ k'a k'a dɛmɛ a yɛrɛ ka relation personnel dɔw yɛrɛ fana la ka d'a kan Jeffrey Epstein yɛrɛ lakodɔnlen don ni nafolotigi yɛrɛ de ye document minnu yɛrɛ carila Le Monde ma o yɛrɛ o document ninnu yɛrɛ kɔnɔna na Jeffrey ale ye cikan dɔw yɛrɛ ci Nina Keita yɛrɛ ma cikan minnu yɛrɛ kɔnɔna na Jeffrey yɛrɛ y'a laɲini Nina Keita yɛrɛ fɛ k'a ka muso dɔw yɛrɛ yira ale la muso fitininw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wale min yɛrɛ bɛ Jeffrey Epstein ale ka wale jugu yɛrɛ yira ni m'a yira k'a fɔ ko Nina Keita yɛrɛ de kun ye intermédiaire yɛrɛ ye Jeffrey ale ni muso yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ ka intérêt personnel yɛrɛ kama nka yirala k'a fɔ k'an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi ko maa si yɛrɛ de ma Nina Keita walima Alassane Ouattara fo ka taa se u ka gouvernement maaw yɛrɛ condamné nin ko in yɛrɛ la nka o kɔni bɛ ka affaire in tɔ lajɛ ji ɲɛma jɔlen yɛrɛ la Nina Keita ale kelen ka Epstein Jeffrey yɛrɛ dɛmɛ a ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la min yɛrɛ Epstein yɛrɛ ale yɛrɛ Nina Keita dɛmɛ a ka fɛn caman yɛrɛ la document ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko Epstein ale ye Nina Keita yɛrɛ dɛmɛ ka a ladon entreprise ba dɔ yɛrɛ kɔnɔna na wa diɲɛ jamana maaba dɔw yɛrɛ fana a ye Nina Keita ni olu yɛrɛ ɲɛw yira ɲɔgɔn na wa fana a ye juruba dɔw yɛrɛ fana don Nina Keita la juru minnu yɛrɛ donna Nina Keita la walasa a ka se ka Karim Wade yɛrɛ dɛmɛ ka bɔ kaso yɛrɛ la ni ale yɛrɛ ye Senegal jamana ɲɛmaa kɔrɔ Abdoulaye Wade denkɛ yɛrɛ ye ale donna kaso la wagati min yɛrɛ la o kun ye amande ba dɔ yɛrɛ de da Karim Wade yɛrɛ kan o yɛrɛ de kosɔn Nina Keita yɛrɛ y'a laɲini fɛn min yɛrɛ Epstein yɛrɛ fɛ k'a ka juru dɔ yɛrɛ don a la walasa a bɛ se ka Karim Wade yɛrɛ bɔ kaso yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ waati min i n'a fɔ ko bi document minnu yɛrɛ yira olu document ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Nina Keita ko kumaɲɔgɔnya ba yɛrɛ de kun bɛ ale ni Jeffrey Epstein yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka fɛn min yɛrɛ États-Unis autorité maaw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ ma maa si yɛrɛ de condamné nin ko in yɛrɛ la nka k'olu yɛrɛ bɛ continuer ni ka u ka enquête yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka bɔ nin ko in yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen kalama u y'a yira k'a fɔ ko nin affaire in ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan Jeffrey Epstein yɛrɛ lakodɔnnen don ni maa jugu yɛrɛ wa kodɔnnen don fana ni a ka binkani walew yɛrɛ de ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw yɛrɛ ma États-Unis autorité maaw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka cogo jumɛn yɛrɛ la maaba dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni Jeffrey Epstein yɛrɛ kun bɛ jɔnɲɔgɔnyaw yɛrɛ la dɔw yɛrɛ fana ni Jeffrey Epstein yɛrɛ kun bɛ k'u fréquenter kosɛbɛ o de kosɔn olu yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ bila sen kan walasa u bɛ se ka bɔ nin ko tɔw bɛɛ lajɛlen kalama Adama Traoré ale ka saya ko yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ Adama Traoré ale ka denbaya maaw yɛrɛ olu bɔra n'u kun manifester ka yira k'a fɔ k'olu bɛna taa Europe jamana justice yɛrɛ de la ka d'a kan fɛn min yɛrɛ Faransi juge dɔw yɛrɛ olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko gendarme minnu yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka Adama Traoré yɛrɛ bɔnani na k'olu yɛrɛ ma dalila jɔnjɔ foyi sɔrɔ o ko in yɛrɛ la wa fana k'olu tɛna procès fosi yɛrɛ de kɛ o gendarme ninnu yɛrɛ kama hakilina jigi la Adama Traoré ale yɛrɛ sigilen kun bɛ Faransi jamana yɛrɛ kɔnɔna na wagati min yɛrɛ la ni gendarme olu yɛrɛ kun bolila Adama Traoré yɛrɛ kɔ ni ka Adama Traoré yɛrɛ minɛ Bamanan sur Ouest dugu yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko wagati min na gendarme ninnu yɛrɛ ye Adama Traoré yɛrɛ minɛ k'u ye minɔti yɛrɛ de don a tɛgɛ yɛrɛ la walasa Adama Traoré kana se ka boli nka a yirala k'a fɔ ko heure 2 yɛrɛ kɔfɛ ko Adama Traoré ko ale yɛrɛ taɲana gendarme ninnu yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la persan Adama Traoré ka famille y'a yira k'a fɔ ko gendarme yɛrɛ kɛlen ka minɔti yɛrɛ don a tɛgɛ la k'u ye a turu duguma kojugu ko yɛrɛ de kɛra sababu yɛrɛ ni k'a taɲa Faransi jamana cour de cassation olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ gendarme ninnu yɛrɛ k'olu yɛrɛ tɛna olu poursuit en justice wa fana k'u tɛna procès ko fosi yɛrɛ de kɛ gendarme ninnu yɛrɛ kama juge ninnu y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ gendarme ninnu yɛrɛ kɛlen ka Adama Traoré yɛrɛ turu duguma kojugu ya k'o de kɛra sababu yɛrɛ ni k'a ba ko nka ko gendarme ninnu yɛrɛ y'u ka baara yɛrɛ de kɛ wa fana k'u y'a kɛ sariya yɛrɛ de kɔnɔna na wa fana yɛrɛ ko hali n'a sɔrɔ gendarme ninnu yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka Adama Traoré yɛrɛ bɔnani na ko preuve jɔnjɔ yɛrɛ tɛ u somɔgɔw yɛrɛ bolo min b'a yira k'a fɔ ko gendarme ninnu yɛrɛ nɔ don Faransi justice maaw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ yɛrɛ ko Adama Traoré ale yɛrɛ banna k'a sababu yɛrɛ kɛ a ka kɛnɛya ko yɛrɛ de ko i b'a sɔrɔ funteni de digira la kojugu k'o de kɛra sababu yɛrɛ ni ka Adama Traoré yɛrɛ bɔnani na Adama
Traoré balimamuso ni a tɔgɔ de ko Assane Traoré ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ale dusu kasilenba yɛrɛ de nin ko in na sabula ko fɛn min yɛrɛ Faransi jamana juge ninnu yɛrɛ k'u bɛ ka gendarme ninnu yɛrɛ défense de ta nka k'u bɛ ka kiiri tigɛ cogo min yɛrɛ la ko tɛ kiiri tigɛ cogo ɲuman yɛrɛ ye sabula ko fɛn min yɛrɛ nin ko in tiɲɛ yɛrɛ ko juge ninnu yɛrɛ tɛ fɛ maa si ka bɔ kalama ko sinon ko in tiɲɛ yɛrɛ bɛ yen nɔ. Adama Traoré ka denbayaw y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna taa ni affaire yɛrɛ Cour européenne des droits de l'homme yɛrɛ de la walasa u bɛ se ka taa Faransi yɛrɛ condamner ni affaire ko in yɛrɛ la. Maa dɔw yɛrɛ ye gendarme ninnu yɛrɛ jalaki nin ko in na fo ka taa se juge ninnu yɛrɛ ma ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ juge ninnu yɛrɛ k'u bɛ fɛ k'u ka jamana gendarme yɛrɛ de lakana ko nka k'u bɛ k'u lakana cogo min yɛrɛ la k'o tɛ cogo ɲuman ye k'u kan ka kiiri yɛrɛ tigɛ a tigɛ ko ɲuman yɛrɛ de la. Maa dɔw yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko gendarme ninnu yɛrɛ innocent ye k'u nɔ fosi tɛ nin ko in na wa fana k'u tun bɛ k'u ka baara yɛrɛ de kɛ. Fɛn min yɛrɛ Adama Traoré ale ka denbaya maaw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ tɛna to tan sabula k'olu yɛrɛ bɛna taa nin ko in yɛrɛ fo Cour européenne des droits de l'homme yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taa Faransi yɛrɛ condamner ni affaire yɛrɛ la. Adama Traoré ale ka affaire ko tɔ mana kɛ cogo min yɛrɛ la don n'a nataw la an bɛna bɔ ni ka ɲɛfɔli yɛrɛ k'aw ye o ko in na. Colombie jamana ɲɛmaa Gustavo Petro ale yɛrɛ bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ tarata tɛmɛnen min na y'a yira k'a fɔ ko ale kisira ka bɔ saya dɔ yɛrɛ ma. Gustavo Petro y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kun y'a laɲini ni k'ale yɛrɛ faga ko nka ko yɛrɛ kɔni ma se ka taga ɲɛ yɛrɛ sɔrɔ sabula fɛn min yɛrɛ u ka équipe sécuritaire maaw yɛrɛ olu yɛrɛ sera ka ale yɛrɛ bali ka bɔ ni saya yɛrɛ ma. A yirala k'a fɔ ko Gustavo Petro ale kun kan ka taa voyage dɔ yɛrɛ de la ni a ka pankuru yɛrɛ kun kan ka jigin zone dɔ yɛrɛ la ni zone yɛrɛ bɛ wele ko Cordoba nka fɛn min yɛrɛ a ka équipe de sécurité maaw yɛrɛ olu ye kunnafoniya telima dɔ yɛrɛ sɔrɔ kunnafoniya minnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u bɛna jigin zone min yɛrɛ la ko faratiba yɛrɛ de bɛ o zone na équipe de sécurité maaw yɛrɛ ka siran yɛrɛ kɔsɔn u y'a laɲini fɛn min yɛrɛ Gustavo Petro yɛrɛ fɛ k'u ka na jigin o yɔrɔ yɛrɛ la k'u ka yɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ ɲini ni ka taa jigin o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la sabula ko n'u ko k'u bɛ jigin fɛn min yɛrɛ o maa jugu ninnu yɛrɛ k'u bɛ sɔn ka marifa yɛrɛ ci u ka pankuru yɛrɛ la o de kosɔn Gustavo Petro ka gendarme yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ k'u k'u ɲɛsin direction wɛrɛw yɛrɛ ma k'u ka na jigin zone yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u ye waati caman yɛrɛ de kɛ siran yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taa jigin zone dɔ yɛrɛ la zone min yɛrɛ rassurelen don ka ɲɛ u kɛlen k'a dɔn ko zone dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ yɔrɔ min yɛrɛ rassurelen don u y'u ka pankuru yɛrɛ jigin o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la Gustavo Petro y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ bolo ko boli yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ walasa ale kana se ka bɔ ani na attaque yɛrɛ senfɛ Gustavo Petro ni ale ye Colombie jamana ɲɛmaa ye ale yɛrɛ k'a fɔ k'ale k'u jɔrɔnenba yɛrɛ de don nin ko in yɛrɛ la ka d'a kan olu yɛrɛ kuma siginna ye fewu k'a fɔ k'olu bɛna taa jigin zone min yɛrɛ kɔnɔna na ko maa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu bɛ fɛ ka olu yɛrɛ attaqué ko nka k'u ka sababu yɛrɛ kɛ ale ka gendarme yɛrɛ k'u sera ka bɔ ni attaque yɛrɛ kɔnɔna na sabula u ye kunnafoniya jɔnjɔnw yɛrɛ sɔrɔ teliya yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoniya minnu yɛrɛ sababu yɛrɛ y'a to olu yɛrɛ sera ka u kunda yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kan ni ka o zone yɛrɛ to yen pewu ne de bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kibaru kan man kanu waga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.